ke milla de kam fo mbadima assalamu alakira mandiw alakira sumuko alakira ka kalandiw ay haklito ayrala akada alala ay haklito ayrala akada alala mika Allah sun wallahi suma wallahi kama be mogo downi alace aya cesri ayuru kama kakani alace ngo kama be mogo downi alace aya cesri kama kakawni alace do bi no fuitulu ni alace kama yemu wala kama yemu kama de kama islamaya ka no bawbi me chama mafam amba fo kamta hiji la hiji alhajj amma fo yere ko ni sellal kaba kono shenke kabe na fa misiri ko taw misiri taw shen bake almami utafata ay rubba ba fa ka kutuba wala me chama ba fo ta don o fe ko ala al kaba bunya tindi ala mal kaba bunya tindi bal ala al kaba bunya ni nabila ibrahim kamade sono farakuru de do bogo de do me ja bogo pusa era bogo abogo mana pusa mo me bogo pusa bogo ibrahima ka pusa mandia de bal kaba la pusa ibrahima de yajo ubina iswar munu di mameleka o yajo anfa adama yajo o iswar be ka tui adama de ngon no la ko ni no la min de iswar kui o ibrahima ka jole qur'ana min ndama ya fama mana alkaba na bunya na horoma mana bunya chugo ati ibrahima bo bal ibrahima bunya de bala ayoro wabyo lu mana ben yora na no lu kira la ilaha illa allah kana ga wahabiyai amin allah kana buana amin no lu bita maka no sera madina wa ko kata kira ga misri ziyara nga ta kira ziyara wa ko ai ko kata kira ga misri ziyara parce que minu wabiya minu ta don an ga na jigo la parce que yu kala na tini billahi agence tigo de hiji de un kalande ko ay ta kira ka misri fu ba fa anta madina misri ziyara katle shegi nge ka seli aseli ko kile o be misri to chien bakilema mais pourquoi madina misri muyi boko mais muya aboko pusamandia muna aw beta ziyara wala madina misri mana bunya chugo min da ma ko na mamboyi ayde misri mana bunya chugo misri kunya doka forodi ala kira horoma de misri mbunya ala kira horoma do de misri mbunya wala misri ndise ka bunya ala kira ne bana kete ta kira ziyara ko fe ka fo ke bita madina misri ziyara uyo bona ya zane ka buila bala de la kan be so ama ala kira ko sallallahu alaihi wasallam mamadu imaye yenga fe mbwa chugo ya la miga ngani couleur mbe changer le dobi na fieu ntene ga ni fe couleur chugo ya ne ka so fe couleur chugo ya teni aya titiga blinde mitle ka baraka la bu fone wa jen dungo do ne nya churu ndala yawa ere ta la blina ni chlorine tibli kana makala tu ay atira tiga sura mo bolaw ni nana fe na tigara du mana dere de na sura na buga tigal di ma tiga yare mo ay tigal di ma di wala na bashita na fe na sura ay ntina tiga mo abi tigal di yoro min taw yoro era de te nganga yoro min taw nyefe tay ya ikundona nunde kuno anga tu am bita enkete sadi okay ala kan beso ku kan ni manga bo anguna sa kan ga me barala ume ka tayi fe ko te fe ay taka tamununa fe ne kudo sirata ne kudo ka tayi fe mi ga barala ko tewa ay café du make alangono ngabe chemi sisa ne pa do ngodo chodo ibulu be fenga dora konte foti adi abe chemi sisa ko ba na ba kai ta dala ko nyama suru kere ka ta kora ka kai afamna ibo ga telefone mbla anga baraka ang may romina neku ang may horoma ko de la horoma ang may cheme horoma na Muhammad El Madani Haidara
fancini TikTok mɔgɔ ni YouTube mɔgɔw ɲɛ bɛ na kosɛbɛ ya u ɲɛ bɛ na ni Facebook mɔgɔw u ka to lamɛn bi n bɛ fɛ ka fancini min do n ka da wazulukɛlaw ka hɔhɔ ninnu ma dɛ fa donda fa bɔta jama ɲɛna yasa jama ka hɔhɔ n'o bɛ n dusukun na Ala kana n daminɛ wallahi billahi ne y'a tile de b'a fɔ cɛ min bɛ fɔ ko ni nin bɛ na Ala ka n kɛ tan ne do i bɛ cɛ ba kelen sɔrɔ billahi tallahi o bɛ bani tɔgɔ fɔ wazulu kɛnɛ kan o bɛ fajiri tɔgɔ fɔ wazulu kɛnɛ kan mais Ala dɔn tɛ Ala kira kanu tɛ fajiri yɛrɛ kanu tɛ bali mɔgɔw ka n dɔn do fa ye min ye i bɛ se k'a lamɛn dɔɔni fa ani sunɔgɔ b'i la i bɛ wuli ka taa ka bɔ yen aya basi tɛ fa Sheikh Usman Madani Haidara ka denkɛ kɔrɔba ko Muhammadu El Madani Haidara ay mangada Muhammadu El Madani Haidara an b'a fɔ a ma ko fancini ka d'a kan Ala subhanahu wa ta'ala ye karamɔgɔ sɔn Sheikh Usman Madani Haidara sɔn cogo dɔ la i bi diɲɛ ta kun fɔ a kun anw kɔni ye karamɔgɔ ye anw ye sɔnjugu ni Haidara sɔnjugu ye kelen ayi an m'a ye o bilahi an y'a ye karamɔgɔw bɛ jamana in na yan dɔnni yɛrɛ n'i bɛ dɔnni yɛrɛ ɲini a bɛɛ b'u la u b'a fɔ minnu ma ko kulufani kɔrɔ ye silamɛya dɔnni b'u la an ka kalanjɛ dɔnni o b'u la nahawu ni sɔrifu ninnu o b'u la silamɛya dɔnni ye fiqhu ni tafsiri ninnu mais nahawu ni sɔrifu ninnu fana ye kalanjɛ dɔnni nin bɛɛ b'u la 10 t'u bolo ko min b'u bɔ kalan na a ye kuma ninnu fɛ u ka taa ka bɔ yen sa ela ka taa i y'a faamu den t'u bolo den min b'u bɔ kalan na wallahi mais Sheikh Usman Madani Haidara Ala ye a sɔn a ka tile la i mago bɛ kalan yɛrɛ min na kalan yɛrɛ min na dɛ o de bɛ Sheikh Usman Madani Haidara la a bɛ u kamana gan sisan parce que munna i b'a dɔn ko u b'a fɔ ko bani kalan tɛ min na i b'o sababu dɔn bani de tɛ walikan fɛ wa ni maa min tɛ walikan fɛ anw ka jamana dɔrɔn e tɛ jate kalanbaa ye anw ka jamana na anw bɛ min jate kalanbaa ye i ka kɛ faransɛ fɔlaba ye i ka to ka arabukan fɔ ne yɛrɛ n'u dɔw mana ɲɔgɔn ye dɔrɔn n'u ye ne wele dɔrɔn ustaz kayfa antum bil khair mais e bɛ bil khair fɔ ne bɛ arabu ka jamana na wa ne tɛ Mauritanie ne tɛ Algérie ne tɛ Maroc n bɛ Bamako di Bamako ye bamanankan dugu di ustaz somɔgɔw n'u kɔrɔ basi t'i la alhamdulillah n'an sera kuranaya kalan ma i bɛ se ka kuranaya dɔ kalan mɔgɔ sɔrɔ an k'a dɔn o dansigi n'o danyɔrɔ ye min mais i bɛ taa arabukan fɔ ne mago bɛ arabukan ko la wa arabukan mɛn ani dɔnni ko kelen tɛ arabu yɛrɛw bɛ yen olu b'u ka kan fɔ nka tant que n'i ma dɔnni sira kalan i tɛ kɛ dɔnnibaa ye mais a dun bɛ arabukan mɛn o wa a t'a fɔ ni fili yɛrɛ ye mais fo a ka dɔnni sira minɛ Sheikh Usman Madani Haidara Ala ye dɔnni yɛrɛ de d'a ma dɔnni Ala ye dɔnni d'a ma mais dɔnni bɛ di maa dɔ ma e ka tila ka dɔnni waleya mais Ala ti dɔnni di denw ma i ɲɛna Ala ye dɔnni di Sheikh Usman Madani Haidara ma ka tila k'a d'a ma a denw ma a yɛrɛ ɲɛna k'a d'a ka kalandenw ma a yɛrɛ ɲɛna aya ni maa min ka kalanden n'i ka den n'o bɛ i n'a fɔ Sheikh Usman Madani Haidara a t'a kelen bɔ ayi billahi k'i denw kɛ dɔnnibaa ye k'i denw kɛ cɛsiribaa ye i yɛrɛ ɲɛna wa lebu t'u la m'a fɔ lebu tɛ n'u minɛ dɛ n t'a deli Ala ka lebu kɛ k'u sɔrɔ mais fɛn o fɛn kɔrɔ ko silamɛya ka kuma suli Ala m'o den di Sheikh Usman Madani Haidara ma wala ko nin den min na silamɛya kuma suli i y'a mɛn fa yɛrɛ bɛ nin ko in na ta aw m'a denmuso nin ye de aw m'a denkɛ nin ye de Ala m'o den d'a ma ayi Ala ma sɔn Ala y'a saniya ka bɔ o ma m'a fɔ k'a bɛɛ dafalen don la al-kamalu lillah dafalen ye Ala dɔrɔn de ta ye Allah wahidul qahhar n'a fɔra kamilun al-kamalun huwa Allah mais adamadenya la muamala la ani ɲɔgɔn cɛ adamadenya baara ɲɔgɔnya la ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ mɔgɔ minnu wele ko mɔgɔ ɲumanw mɔgɔ dafalenw Ala ye Sheikh Usman Madani Haidara denw suwanti k'o k'u ye mais den ninnu na Ala nana den min suwanti fɔlɔ fancinin don Muhammadu Madani
ya fi jeni tɔw bɛ waso ma jinɛya kɛ fanjini kuma fɔ jinɛya ye kuma wɛrɛ an k'o bɔ a la an k'o bɔ a la ne yɛrɛ fa o kɔtɛ quoi ne fanjini an k'o bɔ a la ne fanjini b'a kɛ jeniya la don min na fɛn bɛɛ b'a fɛ wallahi fɛn bɛɛ b'a fɛ wari b'i fa dɔnni b'i fa la jama b'i fa bolo an bɛ karamɔgɔden caman dɔn jama bɛ minnu fa bolo u bɛ ka musomaninw nɛgɛ k'u jinɛya k'u bɛ nɔrɔ bila u fɛ wallahi a bɛɛ ni Kur'ana cɛ karamɔgɔdenw jama b'u faw bolo olu bɛ ka musomaninw ka jinɛya kɛ sanga wuli de ni sɔnna bon foyi ye foyi mais Seydou Ousmane Haidara ka fancini y'a yɛrɛ minɛ ka bɔ o la mais a ko k'ale fancini tɛ waso k'a fɔ ko jinɛya k'an k'o to yen ala kota jumɛn bɛ yen kɛnɛkanko la ko dɔ bɛ se k'o fɔ ale fancini ma sigiyɔrɔ la hali ka taa bila dɔrɔn k'i tugu ka nkalon tigɛ i tugu ka nkalon tigɛ e t'o ye i y'a faamu awɔ kana perese ni ala sɔnna i bɛna k'a ye i y'a faamu inshallah i bɛna k'a ye i y'a faamu fancini a kun bɛ nin fɔ fancini de kun bɛ wazulu kɛ n fa b'a dɔn tɛ dɛ ne yɛrɛ b'a dɔn mais ala subhanahu wa ta'ala ko fancini i si bɛ dan hakɛ min na a ma tɛmɛ o kan si caya tɛ si dɔgɔya tɛ baara de don diɲɛ don o don b'a ko fancini kun bɛ yan k'a sɔrɔ san 20 ni dɔɔni san 20 ni 7 fiyewu an b'a la deli ala ka hinɛ na wallahi n'i taara i jɔ cɛ in na k'a fɔ ko ala a kɛ fancini kama ala bɛ sɔn k'a kɛ fancini kama nka n bɛna min fɛn dɔ de fɔ ye don ɲuman ta bɛ ka surunya mawulidu bɛ ka surunya a bɛna bɔ jamana wɛrɛw la ka na a bɛna bɔ bamakɔ yan a bɛ bɔ dugu wɛrɛw la ka na a bɛna taa don ɲuman na ne t'aw nɛgɛ ne t'aw jafa lahara ala bɛ taa ɲininka ka n dan kaburu kɔnɔ n kelen bɛ yen lahara jama cɛra ala bɛ taa ne ɲininka a mɔgɔ caman bɛ ka taa don ɲuman na ala mago t'a ka bato la a bɛɛ ni Kur'ana cɛ an bɛ tiɲɛ fɔ aw ye maa bɛ taa don ɲuman na cogo min na don ɲuman na ladabu ye min ayatollah b'a fɔ aw ye ne bɔra ye bi de ne mago t'a la ko jama bɛ yen don min na ne ayatollah bɔra don ɲuman na bi bilahi ne bɛ taa don ɲuman na ziyara la mɔgɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa ne kɔri kɛrɛfɛ de ko cɛ i sigi mɛn yan wa parce que u mago b'a la jumɛn ye karamɔgɔbaw bɛ yɔrɔ min na ne ka taa ye ne ma kɛ karamɔgɔba ye fɔlɔ tuma dɔ la yɛrɛ ne bɛ taa n'u ye n su ko n ka taa ne wulila n bɛ ka taa dɔrɔn garde minnu den dɔ olu bɛ n lasegin parce que u mago bɛ min na n tɛna taa n'o position ye olu bɛ n lasegin taa yan fɛ n bɛ taa n sigi yan fɛ mais min ma n bɛna fancini ziyara cogo f'i ye ka basita ziyara cogo f'i ye n'i taara mɔgɔ sɔrɔ i kana perdre aw caman bɛ yen a bɛ ka taa feerew la feere tɛ haramu ye a bɛ ka taa activité tɔw la n m'a fɔ a bɛɛ ye haramu ye mais a bɛ ka ziyara ko kɛ manamana ko minnu ye mankan ho minnu ye a bɛɛ ni Alahu cɛ wallahi a tɛ nafa sɔrɔ a b'a dɔn cɛ min dalen don kulonkɛmaa kun tɛ Muhamadu Madani kun tɛ kulonkɛmaa ye diɲɛ diɲɛ fan si ti a ka ko la ala yɛrɛ de sɔnna ala yɛrɛ de ye cɛ kɛrɛnkɛrɛn ça fait diɲɛ diɲɛ ti fancini yɛrɛ de ka ko la hali ni fancini bɛ filɛli kɛ hali fancini filɛli kɛ cogo i bɛ da la ko vraiment nin ta y'a ni ye diinɛ kɔnɔ quoi bon n'i taara u ka kaburu kɛ hajuru nana hi ha ho ha mankan caman mɔgɔ dɔw bɛ yen bila u bɛ yen nɔ u bɛ ziyara kɛnɛ kan u bɛ misigi la mais i b'i yɛrɛ nɛgɛ n'a fɔra ko nin fɛn in tɛ haramu ye yɔrɔ bɛɛ tɛ dɛ hali ka dumuni k'i fa cogo dɔ la a bɛ bali i kan mais dumuni dakan tɛ yan ne y'a mɛn k'an taara ziyara la ziyara kɔrɔ ye ko mɔgɔ dɔw de sara k'u damɛ ye k'an bɛ taa an taa si olu la mais n'o de taara kɛ ho ha ho yɔrɔ ye an t'aw ne k'an t'aw jafa a y'a cogo dɔn Muhamadu Madani Haidara n'i taara n'i y'a fɔ ala ye ala nin kamalen a fɔra ko nin kun bɛ ala fɛ ala a fɔra ko a ye nin kɛ a ye nin kɛ a denmisɛnninama a si biri a si k'a sɔrɔ a si ma birindi a y'a yɛrɛ di ala ma ala n'a y'a sɔrɔ o sen jɛma o bolo jɛma ala n b'a deli fɛ a kɛ fancini kama i ka nin ko in kɛ n ye bilahi talahi i b'o ala b'a kɛ nka a yinu taara foyi ala mago t'o la dɛ balimakɛ n b'i lasɔmi yanni jama kɛ kɛ ho ye i den dɛ i ka taa don ɲuman na i ka taa fancini ziyara i ka astagfirullah kɔlɔsi ɲɛ 1 kɛ i ka kulu wallahu i seko kɛ
atule be kila son ke seko ke ibina fa atule nga kulu wala julige mba fi ko kemen tan kelenge ino atule nga sol julige mba fa sol tan kelenge ibina fa atule sol qualité jumen di qualité fiide ibi se sol minake atule ndlale ko sol la mina mu fo fanjini kaburu la wa sura nga mo mo ma kala kaburu ya zurala wa biya o de bi o ko so wa biya ya sira wa biya nyale ni ma sira wa biya nya kana sira fuye sabe ni anga mo gomno tese kaburu ya zurala wa biya o jobu la nga ma wa biya ba fo chugo mina iba dala ko ai ati fote tere o ya nyumai olu tata ati fote igwe olu ba do amba do ati fote nga amba fo pia parce que ambalo sirimala wa ko kaburu batulaw wa fa nga mo goma ko kaburu batulaw mais mbal mal so ma do la era ta kaburu bato ndi neke ni mi fekera o kafo kata jo fanjini kaburu la fole dro ha ne fa dale ne buna dane ne basta dale ne bafuna dale ole basro musodo de butujo fa ni nana aywa dindene bulu fa nene de soro ne ba to ko dayla basita ni nana dindene bulu aywa nene de soro ba to ko dayla ni ka ni shirku ya kumai ni ndidaka andi manega wala otidaka atidaka abi fofo chugo mina ayatu leilame odi la wazuru kala yana ka wahabiya nu naniti ku ya doya ayata nyefu aka mo yo ka nyedo wabiya otina dabla ay rutina dabla o mana awbi munga sisa aka mo bi na se chugudi mungo so aka mo tina do shirku yakono abodike balo muso ni tari jo fanyini kabula ko fa ne nana ni de so ramba to ko de la ye shirku billahi ke fa era magutila fa ka siratila abi fo chugo mina balo muso allame ala mba deli fe fanchini dale fleni ya rabbi ala hine fanchini na ka ya fama ala farako fanchini kutura ala tala afarako fanchini ala ka dina ke afaraka ku mekira muhammadu kanu ala nya nyini fe ka ke fanchini bunya koso ala de ba ke fanchini bunya koso fanjini ka barajma nu koso ala nya nyini fe niye ni ngo ingene fanjini koso ala nene dezoro na to da fanjini na ala niye ni ngo ingene basita ngoso ala afarko basta nde ya chebunya basta ni ko ale che de laga sel laga langolo soro chien kilimbiu ala na ya soro basta nyo furu la bato indike ala jati koso ko ala ya sara ni denyumai ala nya nyini fe ka ke basita ngoso basta ta ke de bale ala ake basita ngoso ala di ba ola ni ko ake bastan ko so sisa ala ba fo ko zona nyake ni muso ngo so bare ala ne ala e dendi ni muso ma o de jatele do dugu kuluka mbale ma ay atulay lame ne ba Allah so mba kala billahi tallahi ni tara ziyara ka ke chugula ni dugo ka ke chugula ala bi ka dugo jabi ngo ala bi ka dugo jabi ala ka be so ma me katate drogo ziyara be katate dro ha beta dugo bi min parce que faut fo ha dugo bi mine mais dugo bi mine chugodi aya explique o ye dugo bi mine chugono wiru ka nga mifo mais ni ko dugo bi mine dro ngo bi shinga tuka hamide fo shu nundale ne bo yew ne bita dili ne taray yoro sidani kote o ye ngala yoro di amma ba kaburu nu chama be ne bita nyaru karamo ko ka kaburu ne bita Cheikh Ahmad Bamba Senegal Cheikh Ibrahima Niass Kablaka ça fait ebita no chama kaburu la wi moko ire bi klo mada ni klo mada wal ma dili fe ko kaso shego abanu ibi klo mada ibi moko nde manga he karamo ne nana shego bo mu woi iba fo de ala nin nana ko ni nguye e bato ba bado e ni nguye e ala nye siranya ba bado e ni nguye kira mo ruga dina ke ba bado ala nyanyi ni fe ka ke karsa kama e ka ningenye ala ni ngeye karsa kama nande to ko dala abi fotane shiriku ya de tola anga wabe ofena ta wuluma ka fo ka do e kabur batula de wabe obishinga ko anziara kala obe ko ha kabur batula do ala parce que akana jigula ubalo fena bala no balo be femina